kuna funisho jabran le bago omono mon fla dongo do maliko nani maliko ka mana ke jin dugo dure la nga fuli ko bala jelen to osigoro la biye taratay me kalo kletan wolon fla samba fla ani mukan fla kuna fani amina bodo ma bamana kana dungo no wakati sele ama foko bala jelen ki bismillah kuna fana damne na amba damna wa jamana nyama colonel Assimi Goita ale koni bolo nobla seben ke bolo nobla seben minabe ka ira ka fasa ko finitigla mogodo nambolu bolo ko officier ko lu era koni ya latige kalo kletan kelen shu fukata se me kalo kletan flama samba flani mogan fla konan ka datige ku kon mina fanga jaso kurai mi nu ya ira ka fasa ku era koni sira ka ta karini finitigla mogon ku era koni be finitigla mogoto ka bolo ka mina koni okuma kana se aka kuma la se la fe no de colonel Abdoulaye Maïga na lere kon boro kunu shura jabarani sanfe kan kuma kake anga jabarani soba kan o yere de kon ORTM u kan ne kenye mu kan kuna fonundi wakatula kuna fonu sen fo kala ka ira ka fosa ko u kon mena do fara la kana kun kan la kana mun yere no u kon meno ke anga jamana abodo na dundo bela jelena wala sa u kon be se kan ko nu kumbe to ya mina mi ni jamana kono nyema hale kon be bela jelen hakilat ke ka fo ko foi ma soro ko bela jelen yere kon bo u ka bolu kan ko jamana kono din shi kon kana joro alisa nan anga kuna funola amo la dona ka fay ko farajala ko ka kele atombe no be wele ko union européenne ulu yara kon ye dem hebla kana anga jamana kono dem mi yara no kon be se formulaire bisaba ani saba nyona ma wala so kon mi se anga jamana dem ka keni gele ko mun be anga jamana kono min de sene ko ta fam fele fo kata se dumunu ko ani jamana la kana kun kan ko ma ko ni dem borin kon be kana dem ka usra no fe min yere anga ministre misigle no anga ko fe ko nyina mboli manu wera de Abdoulaye Diop na leni farajala ko ka nyama no union européenne u kon ni bolo no bla seben ke kun amta koro nansera koro musola ka ofukata se demsenu mawlu kon kulo kan bla kana on afa ba hon menu kon me kan ira ka fasa ko jiko gelan kon kelonu ka koro dugula ba ko ni kon ya kalu woro ko jiera kon te ka soro koro na lamini fanshila wiye kule kan bla kana di an jamana nyama ma wala sa jamana nyama be seki ko flo ula to kam ni jiko gelan be koro dugu kon fura ka sola ba ka keni alu yere bora ka takamake ku ka ni songo ya ira koro dugu kon ka se ka nyefo ko adama dinya ko kon te se ka tani jite kari shu fokata si tene shuma ala ka fako amachi wale mogodo yere kon bina anga mobli do kanu be wele camion ni o mobli yere kon na ni jaba yere do kumba kon na kon tume ku tunda anga bama ko kon wi ayda ka fako anga shu ne kanye tan fla wakati bamachi mogo tarabini mobli ka zantigila dugula mi yere nu kon ye mogo sababa na fokata si kon ye mogo kelen bone anila tasma fakala hulu selen kenen ka hulu kon ayda ka fako hulu sera ka soro bamachi nu kon bolani jaba mun yere kon kuma mobli kono u bolano u bela jelinga ulu koni sera ka fereke ka mogo saba nunu kulu la se kena sola mi yere koni ni bonena ambe do buke ko alaka bada dali no ay ye samaki na le yere de koni anga parti politique ba do nyama no parti politique yere koni ye parti pour l'action civique et patriotique alere kon boraka ka o binani flana yere de di zegwa dugu konna na mi yere koni zego na alere koni be kajulo maradala mi ye samake haya ira ka fako ale hamina kote foye ale koni ka deme ka di anga jamana makuma be ani wakati be wakalan ko gela mi yere koni ma anga jamana kono kale ba se kuna sugu bala jelenke wala sa ale koni mi se ka fura soro o koina to yamina amta bankasi ka olu fene kule kan bla kana faba kono mi nu ya ira ka fako ni koni ya aloko kun kele ko jiko gele afukata se kuran ko gela ma ko o yara koni be bankasi dugula mi nu ya ira ka fako kan muso mun yara koni baraka bare toble ko olu koni sengele no ko sebe ba ko olu koni be shu bela jelenke jida wala wala sa koni be se ka ji soro to kamina olu kule kan bla kana nga faba kono wala sa jamana nyama yara koni be se ki ko flolula ka ken ni gele ko munu be bo u kan usigi yoro la amtanga ko kan kibarula
Fransikaw ka jamana ɲɛma n'ale de Emmanuel Macron ale kɔni bɔra ka ministre ɲɛma sigi kunu n'o yɛrɛ kɔnte dɔwɛrɛ n'o Elisabeth Borne na ale ye muso Elisabeth Borne a yirala ka fasa ko ale yɛrɛ kɔni kun kɛra ministre cakɛlaw ka ministre ye ka kɔrɔ min ni Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ye ni kunnafoniya in di kunu tɛnɛ tileganfɛla wagati ka kɛ ni a ka ministre ɲɛma min yɛrɛ kɔni tun bɛ fanga la n'o ye Jean Castex a yɛrɛ ka fɔ ko o yɛrɛ kɔni tun y'a ka baara bila sɛbɛn di tile kɔnɔna na ka yɛrɛ ka fasa ale kɔni tɛna baara kɛ bilen Emmanuel Macron fɛ min n'u y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye kalo 22 de kɛ Emmanuel Macron ka gouvernement ɲɛma min ni gouvernement kura min yɛrɛ kɔni bɛna sigi ni muso yɛrɛ de kɔni bɛna o ɲɛ minɛ n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye n'o Elisabeth Borne halisa n'an tora kɔ kan kibaru la Bruxelles kaw ka jamana olu kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko Union Européenne olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u kɔni bɛ se ka taji san Rusilakaw bolo to ka minɛ ko nka ko Hongirikaw ko olu kɔni bannen o ko in ma halisa an bɛ to kɔ kan kibaru la ka kɛ ni Cadikaw yɛrɛ kɔni wulila tile filana k'u ka nisɔngoya yira ka tagama ka daga fasa ko u kɔni bɛ fɛ Fransikaw ka jamana u ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ wakumu kɔnɔna na a yirala ka fɔ k'u yɛrɛ kɔni ye maa 5 minɛ ka nɛgɛ karu la ko bawo ko olu yɛrɛ kɔni sera jamana bolofɛnw ma Mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da o bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen hamina kow nɔgɔya Ala k'a bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛɛ